Tifo Anwar filɛbagaw foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw maa minnu ɲɛ bɛ an ka jabaranin na an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna bakurubaw di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔnyeba dɔ kan ka boloda kɛrɛnkɛrɛnla bulonba maaw fɛ jamana minnu bɛ OCI kɔnɔna la nka sani u ka ɲɔgɔnye in cɛ maa minnu bɛ a baaraw taabolo dɔn kosɛbɛ olu kɛlen don ka ɲɔgɔnye boloda an ka faaba kɔnɔ kabiri kunu ɲɔgɔnyeba in yɛrɛ a kan ka boloda ka bɛn ni kalo tile 27 ma ka taa a kuncɛ kalo tile 28 na an b'o kunnafoniw di aw ma ka tila ka yira aw la k'a fɔ Burundi u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nkurunziza ye a y'a yira k'a fɔ a bɛna hinɛ maa 2,500 ɲɔgɔnna la k'u labila ka bɔ kaso kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni o siɲɛ fɔlɔ ye mun bɛna boloda u ka jamana kɔnɔ an b'o kunnafoniw fana di aw bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ farafinna jɔnjɔn kɔnɔna la kunu Senegal olu tun bɛ dulanci la u ni Algérie tun bɛ ɲɔgɔn na a kɔni kɛra 2-2 nka Algérie olu sen bɔra a la Tunisie ale fana y'a yɛrɛ di Zimbabwe ma k'o minɛ ko badɛbɛ dasi 4-2 dulanci kuncɛra o la Zimbabwe ale fana sen bɔra tolon na an b'o kunnafoniw di aw bɛɛ lajɛlen ma nin y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu jaw yira aw la ka sɔrɔ ka kunnafoni wɛrɛ fana fara nin bɛɛ lajɛlen kan a y'aw bisimila an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔnyeba dɔ bɛna boloda nin kalo tile 27 ka taa kuncɛ kalo tile 28 na san 2017 u bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ OCI kɔnɔna la u ka bulonba maaw de bɛna ɲɔgɔnye boloda nka sani u ka ɲɔgɔnye in cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a baara dɔnbaw olu kɛlen don ka ɲɔgɔnye kɛ a baaraw la walasa a ɲɔgɔnye in kan ka kɛ sira mun kan u ka se k'o dɔn an ka kunnafoni lajɛ kabini kunu Mali faaba n'o ye Bamako ye a bɛ ka labɛn kɛ ni lasigi la lasigi min ye ni lasigi 12nan ye jamana minnu ye silamɛ jamanaw ye olu ka wasabulon kɔnɔmaw u ka nin lasigiba in a labɛnnen don u ka sɛbɛn ko ɲɛsinnen don maa minnu ka baara ma i ka dɔn k'a fɔ u ka o wulikajɔw kɔnɔna na diɲɛ hakili jagabɔbaw u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ nin koɲɛw kan diɲɛ jɔrɔnankoba minnu ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ waati min na n'a fɔ bi nka i ka dɔn u ka nin baara ninnu kɔnɔna na nin sigi a bɛna kɛ nin kalo in kɔni tile 26 kɔnɔna na u ka hakili dila ani fɛrɛ ɲinina Palestine ale kibɔra kan ani dantɛmɛ wale min ni o bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a fɔ bi ayiwa ni kɛwale minnu ni a kɛlen bɛ ka jamana caman kamana gan ni o kɛwale jugu ninnu ni a bɛ silamɛ jamanaw caman kɔnɔ an bɛ waati min na n'a fɔ bi Turki bɛ o la Pakistan, Afghanistan, Mali, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Côte d'Ivoire bɛ o kɔnɔna na e ka dɔn nin baaraw bɛɛ lajɛlen a kuncɛw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye u ka labɛnw ye u bɛna jɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka hakili jagabɔ kɛ u ka nin koɲɛ in kan silamɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kalo tile 27 ka taa bila tile 28 na Bamakɔ ayiwa u bɛna nin baara ninnu kɛ bonya ani karama kɔnɔna na ni jɛkulu ma 40 ɲɔgɔnna hakɛ olu de bɛna wuli ni ka an ka jamana in sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ani ka fara anw ka wasabulon ɲɛmaa kan ani wasabulon ɲɛmaa 12 olu bɛna sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na anw ka jamana kɔnɔ a ka ca ni maa 2,500 ye minnu bɛna labila ka bɔ kasobon kɔnɔ sabula u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Pierre Nkurunziza ye Burundi ale nana a yamaruya di maa fɔlɔw n'o ye kulu fɔlɔw ye olu labilala yɛrɛ kunu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɛra nisɔndiyaba ye an ka kunnafoniw lajɛ u bɛ t'u jɔ maa 300 ɲɔgɔnna la minnu bɔra ka fiɲɛ ɲuman sama sabula u labilara ka bɔ kaso kɔnɔ ni maa ninnu tun minɛlen don ka datugu u ka kasobonba mun bɛ yen ni an kama ko Pimba a bɛ u ka faaba kɔnɔ Bujumbura kuma mun nana fɔ u ka minisiri mun ɲɛsinnen don kiiriko ɲɛnabɔli ma ni ale tɔgɔ ko Aimé Laurentine Kanyana ale y'a yira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Pierre Nkurunziza ye ale de nana a laɲini kɛ ka nin kasoladenw bila ka bɔ kaso kɔnɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ kaso jama la cogo min na sabula kaso falenba de don maaw la n'i ye nin maa ninnu ta k'a lajɛ minnu bɛna labila a yira k'a fɔ olu ye maaw ye minnu tun kɛlen don ka taama boloda san 2015 ka taga Pierre Nkurunziza ale ka fanga juguya la sabula u tun tɛ fɛ a k'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ sabanan nɔfɛ fanga sina maaw kɔni a yira k'a fɔ n'i y'a lajɛ a bɛna kasoladen minnu bila o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye a bɛ se ka na ni maa kuraw ye cogo min na k'olu minɛ k'olu datugu jamana mun bɛ yen n'o ye Ngilɛw ka jamana ye ni an kama ko Grande Bretagne olu bɛ fɛ
k'u fara ka bɔ Union Européenne na n'o ye Europe jɛkuluba ye sabula u ka jamanadenw y'a laɲini kɛ nka sani k'a ko bɛɛ waleya u ka premier ministre n'o ye Theresa May ye ale bɛ fɛ u ka bulonba maaw olu hakilina ye mun ye k'o dɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka a baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an ka kunnafoniw lajɛ. Sariatigi 11 kirinbulonba kɔnɔna na Britanniquekaw fɛ maa 8 olu sɔnna maa 3 olu ma sɔn ayiwa u jɛra ka ɲɛfɔli kɛ Britannique gouvernement ye ka ɲɛfɔli kɛ Theresa May ye donc ko yanni u ka ni sariya sigi sen kan sariya min bɛ tali kɛ Angleterre bɔlen la farajɛla jɛkuluba in na n'an k'o ma ko Union Européenne ko sariya min bɛ tali kɛ o la yanni u ka o sariya ninnu sigi sen kan k'u ka tɛmɛ député bulon fɛ kɔnɔna na sariatigi ninnu y'a jira k'a fɔ Écosse ni Pays de Galles ni Irlande ko olu sen tɛ ni vote in na. Astana ɲɔgɔn ye sigiko filanan bi o de bɛna boloda n'i y'a jateminɛ a ɲɔgɔn a bɛ tali kɛ bamanci minnu bɛ Syrie minnu tɛ Bashar al-Assad fɛ ani Bashar al-Assad ka maaw u kɛlen don ka sigi ka fɔ boloda Astana an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ɲɔgɔn ye mun bolodara kunu a ko kɛra cogo min na an ka lajɛ. Sigi kun kɛlen don ka fɛn in makɔnɔ kabini wagati jan kunungo lajɛ o sigira sen kan lajɛ min ni a bɛ na ni bɛn ani kelenya ko o sabati Syrie dugukolo sanfɛ o denfaya o taara k'o di Iran jamana Turki jamana ka fara Rusi jamana kan a jarara k'a fɔ ko kunu tile journée kɔnɔna la ko foyi o ma se ka fɔ o hukumu kelen kɔnɔna de la k'a fɔ tagaɲɛ foyi o ma sabati kuma ninnu na maa fila ninnu ko u banna sigi ka fɔ ma o kelen de kama banbaganci ninnu u y'a jira k'a fɔ ko Rusi jamana ale de kan ka muguci o joli ko o labato ni olu y'o labato min kɛ olu fana bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ se ka tugu u kɔ cogo min na ka da a la a jirala fana k'a fɔ ko lajɛ nin a bɛ ka continuer i b'a fɔ k'an filɛ yɔrɔ min na ko bi Astana jamana kan n'o ye Kazakhstan ye a denfaw u sigilen ninnu k'u hakilila tigɛ k'a fɔ kɔni ko lajɛ in kuncɛ bɛnkan minnu o bɛ maa fila ninnu k'u bɛɛ dɛmɛ cogoya min na. Venezuela fanga sina maaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u bɛ fɛ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nicolas Maduro ale ka fanga bila u bɛ fɛ k'o de ɲini a fɛ nka sani o ka kɛ u ye taama boloda u ka faba kɔnɔ n'o ye Caracas ye k'a ɲini a fɛ k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa u bɛ fɛ a ka fanga bila an ka kunnafoniw lajɛ hali n'a sɔrɔ maa caman ma bɔ u ka taama in kɛnɛ kan. Maa ba fila ɲɔgɔnna olu de bɔra kunun ka taama boloda Caracas n'o ye Venezuela faba ye a maa caman n'i y'a jateminɛ olu t'u ka jamana ɲɛmaa fɛ an ko minnu ma ko anti-chavistes u ye laɲini dɔ de kɛ u bɛ fɛ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Maduro ale ka fanga bila basi kana ye a la tamalikɛlaw la dɔw kɛlen don k'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka jamana ɲɛmaa u bɛ fɛ a ka kalafilinin dɔ labɛn k'a lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka taa kalafiliba la o fana bɔlen kɔfɛ Venezuela n'i y'a jate minɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ n'o ye sɔrɔ gɛlɛya ye k'a sababu kɛ taji sɔngɔ diɲɛ kɔnɔ dɔ bɛ ka b'o la décembre kalo tɛmɛnen u tun nana laɲini kɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ fanga ɲɛma n'o y'u ka jamana ɲɛma ye ale ka bɔ fanga la nka fanga sina maaw ka maaw olu de nana a laɲini kɛ baara in ma se ka sira sɔrɔ a kɛra décembre kalo tɛmɛnen o tɛmɛnen kɔfɛ l'américain u ka jamana ɲɛma kura mun sigira n'o ye Donald Trump ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɛlen don ka jira k'a fɔ ONG jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni olu bɛ dɛmɛ don musow ma ani n'olu bɛ dɛmɛ don kulu ma kulu minnu ka baara ye kɔnɔtiɲɛ ye a y'a jira k'a fɔ dɛmɛ tɛna se olu ma bilen sabula ale bɛ fɛ u ka dabila u ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kari ka don farikolo ɲɛnajɛ la a farafinna jɔnjɔn o kow de bɛ sen na jamanaw dɔ bɔra ka ban olu jamanaw dɔnna ka ban n'i y'a jateminɛ kunun kulu filanan kulu sabanan n'o ye kulu filanan n'o ye groupe B olu tun bɛ u ka dolanciw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Sénégal ale ni Algérie tun bɛ ɲɔgɔn na a kɛra 2-2 ka taa bɛɛ lajɛlen fan fɛ nka Algérie ale sen bɔra a la Sénégal ale ye kuru 7 sɔrɔ ale bɛ taa n'o ye quart de finale kɛnɛ kan siga foyi t'a la Algérie ale fɔlɔ de cɛlu yara kabini dolanci daminɛ ka bɛn sanga 10 ma wa cɛlu min nana don Islam Slimani fɛ o nana kɛ tare ye nka min nana kɛ baasi ye u nana ɲina u yɛrɛ kɔ an bɛ se k'a fɔ o sunara fɛn min ye Sénégal équipe ye i ka dɔn ni kɛrɛfɛmaw de lajira a dolanci kɔnɔna la olu kɔni nana se ka u ka wulikajɔw sabati kosɛbɛ ka dolan basigi ni ka ɲɛnabɔw ni ɲɔgɔn cɛ o sababu la
Papa Bouba Diop ale kɔni nana garizigɛ i ka dɔn Senegal ka cɛlu fɔlɔ la ka bɛn sanga 44 ma. U seginnen ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Islam Slimani i ka dɔn ale nana cɛlu filanan yara Algérie tɔgɔ la ka bɛn ni sanga 52 ye. O ma tɛmɛ sanganin kan Musa So ale nana cɛlu ji bɔ ka bɛn sanga 53 ma. I ka dɔn ka se ka Senegal a dolancitɔn ka se ka u ka cibaliya sɛbɛntiya nin jɔnjɔn kɛnɛ kan. O ma tɛmɛ sanganin kan i ka dɔn Musa So ale nana cɛlu in ji bɔ ka bɛn sanga 53 ma ka se ka Senegal ale ka cibaliya ko sɛbɛntiya nin jɔnjɔn kɛnɛ kan. I ka dɔn meilleur joueur africain ni o ye farafina dolantana ŋanaba yɛrɛ Riyad Mahrez fo ka taa se a ka dolancila ŋana damadɔw fɛnɛ ma. Islam Slimani b'o la, Yassine Brahimi b'o la, fo ka taa se Fawzi Goulam ma. Ayiwa olu kɔni ma se ka i ka dɔn sebaya foyi sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna la, wa u ma se ka taa ni kunkɔrɔtan foyi ye i ka dɔn ka segin n'a ye Algérie jamana kɔnɔna la. Wa ni a ta k'a lajɛ Algérie a ye farafina jɔnjɔnba kɔrɔtan siɲɛ kelen pe dɔrɔn de, wa o siɲɛ kelen o nana kɛ kabini san 1990 waatiw la, wa a yɛrɛ de kun ye o ɲɛnamaya. An bɛ wagati min na i n'a fɔ san halisa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la farafina jɔnjɔn Zimbabwe ale ni Tunisie tun bɛ ɲɔgɔn na, wa u bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen kɔnɔ n'olu ye Senegal ani Algérie ye. Olu ka dolanci bɔlen kɔfɛ jaabi mun sɔrɔla Zimbabwe ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ san Tunisie ta la. Tunisie olu ye Zimbabwe dasi 4-2 dolanci banna o kan. Zimbabwe fana olu y'u ka kasa koro ka taga u ka so kɔnɔ. Wa a dolanci kɛra cogo min na an k'a lajɛ. Wulikajɔba 3 tɛmɛnen kɔfɛ dolanci daminɛw la i ka dɔn Tunisie ale nana garizigɛ cɛlu fɔlɔ la ka sababu kɛ Siliti ale nana dolan dɔ ba de bɛ walo n'a kinisen, wa o dolan o ye Zimbabwe cɛlu kɔlɔsiba bila fili la, sabula dolan nana tu kɔfɛla lafasaba dɔ de la ka sɔrɔ ka t'i da cɛlu kɔnɔna la ka bɛn sanga 8 ma. Sanga 15 o kɔfɛ Msakini ale nana dɔ fara cɛlu giriya kan, sabula u nana garizigɛ cɛlu filanan na ka bɛn sanga 28 ma. O kɔfɛ Kaziri ale dara la k'a fɔ ko a bɛna cɛlu sabanan yara, nka jaratigɛbaga a nana ɲangi ka sababu kɛ k'a sira waliso kɔnɔ. O kɔfɛ nin baara min kɛra o ye Warriorsiw fari faga kosɛbɛ. I ka dɔn fɛn min ye Tunisie u bɛna cɛlu sabanan yara ka bɛn sanga 36 ma. I ka dɔn cɛlu mun nana yara Kenesi fɛ. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ ɲɛkɔrɔla la i ka dɔn Zimbabwe ale nana dɔ fara ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan, o nana kɛ a ma sababu ye muso na ale bɛna cɛlu kelen don Zimbabwe tɔgɔ la. O ma tɛmɛ sanganin kan i ka dɔn Tunisie ale nana daga wuli ka bile u da la. O daga min nana bile Zimbabwe da la o nana kɛ sababu ye Tunisie u bɛna cɛlu 4 sɔrɔ ka sababu kɛ ni yari 6 ye, sabula u ye Tunisien dɔ dafiri i ka dɔn Zimbabwe ka daga kɔnɔna la. Ayiwa Tunisie ale nana garizigɛ o yari 6 in na, wa Kaziri ale y'o bama yɛlɛma k'o kɛ cɛlu ye ka bɛn sanga 44 ma. U sɛgɛnnen kɔfɛ ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la i ka dɔn fɛn min ye Warriorsiw ye u nana dolan dɔ sɔrɔ, dolan min n'u ye maa ninnu hakili suɲɛ ka bali ka don u kan. O nana kɛ sababu ye Ndoro ale nana cɛlu filanan don Zimbabwe tɔgɔ la. Dolanci nana ba nin cogoya in na. Ayiwa Tunisie ale ka 4 Zimbabwe ka 2. Sani an ka bi kunnafoniw kun cɛ an b'a yira u la k'a fɔ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo ni ale ye Sufiw ka ɲɛmaa ye. A kɔrɔkɛ n'o ye Cheikhna Jalo ye ale nana bɔ aw ka jabaranin dagayɔrɔ la n'o ye TV Anwar fo ka taa se radio so n'o ye Radio Salamu ye. A ye ɲɛ da i b'a ye k'a fɔ ni soba 2 ninnu kan. A ye tele maaw fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka yiru la k'a fɔ u k'u cɛsiri walasa maa minnu b'u lajɛ u ka se ka fɛn ɲuman sɔrɔ u ka jabaranin sanfɛ cogo min na. O fana bɔlen kɔfɛ a ye dugawu don kɛ tele baarakɛlaw ni radio baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a kɛra nisɔndiyaba de ye. Nin kunnafoniw de tun bɛ an bolo kɔrɔ k'olu di aw ma aw ka jabaranin sanfɛ n'o ye TV Anwar ye. TV Anwar mun sigikun ye aw bɛɛ lajɛlen ko ye. Ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ diɲɛ don wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɔ ni kunnafoni wɛrɛw ye i n'a fɔ diɲɛ don o don ko dɔ de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ an b'o kunnafoniw ɲini k'olu di aw ma ladiriya kɔnɔna la. Aw k'an bɛn.